Ko janto nyere la kɔrɔ cogo ka ɲi kosɛbɛ. Ni sɔmina ɲɛnɛmini fɛ i b'i sigi. Tori masakɔrɔ a cɛ ka jugu o ye cɛ ye, kan t'a fɛ juguna t'a fɛ cɛkisɛ t'a fɛ, nka n'i bolo d'a ka kuma o kuma fana i bɛ taa sɔrɔ a sumalen don tɔn. Fɛn bɛɛ lajɛlen tobilen min bɛ fo tori an ka hakili to an ka maayaw la. Fala ye sisan don o don ni dugu jɛra min ye Mali fan caman maaw u bɛ welewelema dabila an ma. Dɔw ta ye WhatsApp ye, dɔw ta ye k'i yɛrɛ wele, dɔw ta ye dugutigiw b'i wele, kintigiw b'i wele, kamalenkuntigiw b'i wele, min ye marakɛbaw b'i wele. Fala ye bɛɛ lajɛlen ko mun armée bɛ ka baara min kɛ bi a kɛlen don k'olu wasa fo k'u sɛbɛkɔrɔ wasa, nka fan dɔw fɛ dugu dɔw bɛ yen halisa olu bɛ damakasi la. Fala ye n'i ye Segu marabolo ta bi Ɲɔnɔ n'a Lamini n'a Tɛnkudugu ka Farabugu lajɛ ka Dogofiriw lajɛ, i b'a ye k'a fɔ bi yen fanw fɛ maaninfinw b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na a tɛ ka k'u sago ye. Kalekaw fɛ yen Soloba ni ale bɛ Saro marabolo kɔnɔna na. Fala ye Bamanjɔ ni Wawolekɛbaw taara bi olu ka dugu kan. Yan'o cɛ Kamale min bɛ Farakɔ mara kɔnɔna na yen fana dugudenw y'a jira sa k'a fɔ ko degun sera olu ma. Dugu filenkolon cira k'a dakolon ci k'a maa bɛɛ lajɛlen balo laminɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye. Yan'o cɛ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn bɔ min ye Togolo kurakaw ye Masina marabolo la, olu fana bɛɛ lajɛlen bolo fila da m'u kun ka kule. Bugudaw sɛnɛkɛyɔrɔw min ye Kwakurukaw ye ka taa se Jɛnɛ n'a Lamini dugumisɛn dɔw ma. Fala ye Joyila mara la Bɛlɛkɔkaw yɛrɛ ko sa k'olu ni Bamanjɔlɛkɛbaw kɔni kɛra ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ bi bi in na u tɛ ka se u ma. Dugudenw ko faamaw bɛ wuli ka jɔ la, u bɛ cɛsiri la, olu yɛrɛ ɲɛ bɛ u la. Jamana fan caman fɛ bi basigi ni lafiya u bɛ ka na k'a sababu kɛ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ye. Goni bɛ ka da Bamanjɔ ni Wawolekɛbaw ka su ani tile min ye armée cɛdenw ye u kɛlen don k'u bila warabolo la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin baara minnu filɛ senna nin ye dusumango tɛ fa Togoni na. Fala ye maa caman bɛ yen ni bingali kɛra olu ko ko armée ka wuli ka jɔ kɛ a nɔgɔnin fɛ. Bamananw nugoni dimi donni na don min o t'a bɔ don ye. Labɛnw bɛ senna min ye jateminɛw bɛ senna yaasa cogo min na dugu minnu filɛ nin ye n'u bɛ degun kɔnɔna na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ min bɛna na ni lafiya kuntalajan ye, u ka se k'u ka dɔgɔjɔw kɛ, u ka se k'u ka siraw sɔrɔ, u ka se ka bɔ degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O basigi n'o lafiya n'o jateminɛ kelen maliden fanba fana bɛ k'o de ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ bi. Fala ye ka kɛ ni Alizeri ka bolodi ɲɔgɔnma ye. Premier ministre ale taara ye nka mun bɔra ka gosi ko min ye Mali ye a jamana ɲɛmaa k'a taatɔ don Alizeri. Fala ye maa caman b'a la ko a banna ta nin ko ninnu bɛ ka teliya ɲɔgɔn kɔ cogo min k'an ka jateminɛ kɛ an sɔmi ka janya. Min ye Alizeri faama ye anw ka jamana kɔnɔ yan. Fala a bɛ san 30 bɔ min ye Abdelaziz Bouteflika ye ale min yɛrɛ ye maa min ye kɛlɛba kɛ yaasa Alizeri bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min n'a ka di i bɛ se k'a fɔ maliyɛn min yɛrɛ Alizeri ka min yɛrɛ ka maliyɛnya ka bon kosɛbɛ k'o ye ale ye. O y'i tile kɛ fanga la don kelen da kelen a mana nzole da Bamakɔ kɔnɔna na yan. Fanga ɲɛma n'o ye premier ministre Alizerikaw fɛ o kana Mali in kɔnɔ a famana ka kɛ maa t'a fɔ a ma deli ka kɛ nka a famana ka kɛ. Fala ye ko n'a ma ɲɛ n'an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko an k'an hakili sigi, an k'an kɔlɔsi, an k'an janto an yɛrɛ la. An ye degun min kun ka ŋuɲɔ min kun ka magwa min kɛ ka degun minnu sɔrɔ an k'an to k'an jɛminɛ k'an kɔfilɛ olu fana na. Fala ye min ye fɛɛrɛw ye n'o y'a sɔrɔ ɲɛmaaw bɛ a ko ɲɛdɔn u bɛ k'o sigi sen kan k'a fɔ ko min ye Alizeri ye k'an ka taa n'a ye hakili sigi ni basigi la. Dɔw yɛrɛ ko k'olu t'a fɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka taga Alizeri ko ye ko sabula munna bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn malidenw ka lafiya ani malidenw yɛrɛ sira minnu ta bi o t'a to bi nin ko ninnu ka girin-girin. Maa caman ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu to a kan b'a la cogo min. Fala ye a ka fɔ Alizeri ye u fana k'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ u ka na anw fɛ yan yaasa u k'a dɔn k'a fɔ k'an fana ye maa ye anw bɛ ka girin cogo min, an bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogo min, an bɛ k'an cɛsiri cogo min, an bɛ ka baarabaw kɛ cogo min. Armée yɛrɛ bɛ baara min na bi n'o y'a to nin bonya ni nin karama ninnu bɛ ka da jamana kan bi k'an k'an jija a bɛɛ lajɛlen kana taa duuru naare dugujukɔrɔ ji fɛ. Fala ye o la sa maliden dɔw ko jateminɛ ka kɛ nin ko ninnu na. An ye sɛgɛn min ye an ɲɛna an b'o dɔn, an ye degun min ye an ɲɛna an b'o dɔn. Ɲinan san daminɛ ni san cɛ maliyɛnw ye fɛn fɛn ye u ɲɛna u b'a dɔn. Muɲu ni sabali minnu kɛra, baara minnu kɛra, jamanakuntigi yɛrɛ ye min fɔ maaw ɲɛna ko fo kɛlɛ de ka kɛ, o kɛlɛ min bɛ ka kɛ bi o banni ka di maliden bɛɛ ye, o masigi ka di maliden bɛɛ ye,
o ko ka kɛ lafiya o ka di maliden bɛɛ ye nka maaw bɛ tɛ min fɛ fala ye o de ye maa kana na i nɛn don an kɔrɔ suko ni dugujɛ cɛ k'an ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ malidenw ko bɛn malidenw ko lafiya malidenw ko min ye jamana ka se ka yiriwa basigi baaraw ka se ka sigi sen kan dugudenw ka se ka taa ni ka segiw kɛ lafiyaw ka don danaya kurakuralen don jamana ɲɛmaaw ye baara daminɛna cogo min n'a tora o cogo la u hakili la k'a fɔ k'an ka tɔnɔ bɛ o la nka a banna ta jamana ɲɛmaaw fana b'a dɔn fɛɛrɛ minnu bɛ u yɛrɛ bolo wulikajɔ ni cɛsiri la nka dugudenw ko k'u ka to k'olu ka fitiri ninnu lamɛn fala ye k'o fara u ka belebelebaw ka yaasa baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min